ne lamɛnbaga jakulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ kan an lajɛ ka bɔ Mali kunnafoni kan ani MAM TV ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnniya ni aw ka dɔgɔkun kibaru daminɛtɔ de o wagati selen de filɛ ni o ye horoscope de la semaine ka se ka aw ladɔnniya bi ye tɛnɛn ye juin kalo tile 5 ka taa bila kari don na juin kalo tile 11 o wagati kibaruya o de bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka se ka aw ladɔnniya bi tɛnɛn min bɛna juin kalo tile 11 ma an bɛna ye k'a fɔ ni wagati in kɔnɔna na doloba min nɔrɔ barikalen don o de bɛ bɛn buruju so sabanan mɔgɔw ka dolo ma an bɛ funteni kalo sabanan na ni wagati in kɔnɔna na funteni kalo sabanan o ye tile 16 sɔrɔ ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo sabanan tile 22 la o b'a yira k'a fɔ buruju so sabanan mɔgɔw ka dolo n'o ye hɔku ye hɔku ale nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni nazaraw b'a wele ko mercure ni arabu b'a wele ko utarid dolo ale de nɔrɔ barikalen don o b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa i ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa hakili dumanyaw olu bɛ kɛ ninnu na u ka jateminɛw olu barika bɛna bonya kosɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ caman kɛ dɔgɔkun daminɛw kɔnɔna na fo ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma o wulikajɔ ninnu aw bɛna ye k'a fɔ aw bɛ nafa min nɔfɛ a bɛ se ka a jigi d'a kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na n'o tɛ aw ka baaraw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi kama sɔrɔ aw bɛna aw jigida sɔrɔ minnu kan garisɛgɛ ko ta fanfɛla la sumaya bɛna don olu la nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bonyanen don mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon aw ka sira kan wulikajɔw olu tɛna se ka sabati layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ olu ɲɛnabɔli la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'an ladɔnniya k'a fɔ aw ka se ka aw dusu faga kama sɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw ka laɲiniw olu tɛna se ka sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛw olu siraw ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma a bɛ tila ka an ladɔnniya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu u ka se ka u hakili to u yɛrɛ la fariganw olu fana kundalen don u kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la kana bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw badu denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka sɔrɔ kɛ ka sababu kɛ aw yɛrɛ dalakan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ lase aw ma o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw janto aw dalakan na kama sɔrɔ a bɛ hɛrɛ lase aw ma cogoya min na a bɛ se ka degun k'o fana lase aw ma o cogoya kelen na o b'a yira k'a fɔ aw dalakanw mɔgɔ bɛ se ka fanga don olu la wa a bɛ se ka hakilina ɲumanw k'olu di mɔgɔw ma kosɛbɛ ni aw ye kuma fara aw boloda la a bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka aladeliw fanga bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma fo ka na se aw ka sarakaw ma fanga bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ aw ka saraka bɔlenw olu bɛ se ka aw wasa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aladeliw k'olu banba kama sɔrɔ aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye ka sababu kɛ ni aw yɛrɛ aw cɛsiri k'aw banba aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka sɔrɔ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka aw jigi da ka se ka don wɛrɛ nataw kɔnɔ aw ka sɔrɔw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion
samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na nisɔndiyaw ale ni wasaw olu bɛ aw ye sira caman kan kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ minnu ni aw bɛna kɛ nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛrɛkɛli caman don a la o b'a yira k'a fɔ aw ka dɔ bɔ aw ka kanumanfɛnw na aw bɛ fɛn minnu kanu o bɛna se ka kɛ sababu ye aw bɛ wari bɔ ka olu caman na i n'a fɔ nin dungɔw kɔfɛ ka tila ka na nimisa nin dungɔw kalicew olu ka ca nka i bɛna ye k'a fɔ nin dungɔw na aw y'aw yɛrɛ minɛ olu caman na nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw ale ni sinsin yɔrɔw sɔrɔ kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa nisɔndiyaw olu caman nisɔndiya kuma caman olu bɛna na fɔ aw ye layidukanw olu bɛ se ka ta aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan nka i bɛna ye k'a fɔ aw yɛrɛ ka hakilijaw aw ka jateminɛw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ dingɛ dɔw kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka fɛlɛw olu barikalen don kosɛbɛ kamasɔrɔ ni aw ye hakilina ɲuman ta ka fɛlɛw ɲini ka se ka siraw ɲini sira minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔda di aw ma ko aw na olu siraw sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ fo aw ka jateminɛw fangaw bonya nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ fanga o tɛna se ka garisɛgɛ lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'a bɔla aw ka fɛlɛw ani aw ka jateminɛw na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw furusodenw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman de kundalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka o mɔgɔ ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa ni nisɔndiya lase aw ma o b'a yira k'a fɔ jama nafantanw olu kundalen don aw kan wa a b'a yira k'a fɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ de bɛna tila ka musakaw bɔ ka se ka don olu ka kow la jamaw olu kundalen don aw kan nka i bɛna ye k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jamala yɔrɔw aw bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ yen nɔ jama bi jɛ yɔrɔ minnu na sugu kɔnɔnaw balontan terrainw kɔnɔna na jamala jɛyɔrɔw fanfɛlaw la donc aw bɛ se ka wasaw ani manja caman aw bɛ se ka olu sɔrɔ yen nɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw kawla kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ i bɛna ye k'a fɔ kunkɔrɔtako ani layidukan nafamaw aw bɛna se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ nka i bɛna ye k'a fɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw bɛna se ka dusu kɛ k'aw ka hɛrɛ dɔw k'olu siraw k'olu datugu o b'a yira k'a fɔ ko bɛna na fɔ aw ye aw ka a minɛ ni jateminɛ ye aw kana se ka girin ka réagir ka se ka dusu ta olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko caman k'olu lasa nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ baasi tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw kelen ka gɛlɛya mun sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'o bɔra aw yɛrɛ ka hakilinaw la n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw Sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw olu bɛ aw ye aw lamɛnnen don kosɛbɛ wa wulikajɔ siraw olu ka di aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na mankan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni aw bɛ fɛ ka se ka na bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye o wagati kamasɔrɔ bɛn o bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni mɔgɔ minnu kun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ka tɛmɛ o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma wasaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunkɔrɔta siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wale ɲuman dɔn olu caman bɛna kɛ aw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛlen dɔw olu bɛna tanu wa aw bɛna tanu aw ka baaraw la mɔgɔ caman de bɛ min bɛna na aw tanu nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka sababu kɛ aw yɛrɛ ka wulikajɔ a n'a ka waleyaw cogoyaw ye o b'a yira k'a fɔ juguyaw olu kɔdonnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ lundi don ale ni mardi don kalo bɛ aw ka so kɔnɔ
donc o de bɛ a yira k'a fɔ le 5 juin ale ni le 6 juin donc o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka aw ka juruw kani walima layidu kan bɛ ani mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun daminɛ ni o ye lundi ni mardi ye aw bɛ se ka hakili to o yɔrɔ ninnu na olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nka sɔrɔ dontaw i bɛna ye k'a fɔ sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye k'a fɔ le mercredi don ne o bɛ bɛn le 7 ma ale ni jeudi le 8 o b'a sɔrɔ kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o bɛ bɛn dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa hali ni wagati ninnu kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na n'u wulila ka sababu ɲini u ka fariganw ko la o bɛ sababu ɲuman sɔrɔ n'u wulila yɛrɛ fana cikan bɛ u ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la mercredi ni jeudi i b'a ye k'a fɔ u bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigitugu wale k'olu lase olu ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati a bɛ se ka jigida garisɛgɛ balilenw kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 ma ni an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ ani kunkɔrɔta minnu ni aw bɛna ɲini dɔgɔkun daminɛ na ani wasa minnu aw bɛna ɲini dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ se ka don olu la kamasɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen de don ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ jumadon n'o bɛ bɛn juin kalo tile 9 ma ale ni samedi don o bɛ bɛn n'o bɛ bɛn le 10 ma donc o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw vendredi samedi o barikalen don ka ɲɛsin aw ma wasa ni kunkɔrɔta bɛ se ka sɔrɔ aw bolo ka bɛn nin wagati kofɔlen ma wa bɛn fɔɲɔgɔnkɔ bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ani olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka bɛn nin wagati ma wa hali juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ an na se ka aw jigida olu sarali kan ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba minnu b'an lajɛ Mali kunnafoni kan ani minnu bɛ an lajɛ MAM TV sanfɛ an bɛ foli ani tanuni o b'aw ye ni kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru de ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn na juin kalo tile 5 ka taa se karidon ma juin kalo tile 11 o wagati kibaruya de kun ye nin ka se ka aw ladɔnniya tile ja bɛ buruju so sabanan mɔgɔw ka so ni o bɛ bɛn Gémeaux ma doloba min nɔrɔ barikalen don o de bɛ mina bɛn Ngɔku ma Ngɔku ale de nɔrɔ barikalen don a bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu mara a bɛ kuma ni hakili ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ kuma siraw fɛ donc ka se ka hakili to u yɛrɛ la nin wagati ninnu kɔnɔna na kamasɔrɔ i ka kuma bɛ se ka hɛrɛ lase i ma cogoya min na i dalakan a bɛ se ka kɛ bɔnɛ ye ka ɲɛsin i ma fana donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma baara la donc i k'i hakili to i kuma cogoyaw la kosɛbɛ kosɛbɛ o de nafa ka bon nin wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni mɔgɔ min mago b'an na i bɛ se k'an wele WhatsApp kan walima nin numéro kelen in na ni o ye 73 35 28 89 73 35 28 89 donc n'i ye an wele WhatsApp kan i b'an sɔrɔ nin na wa an yɛrɛ de b'an ka téléphone ta mɔgɔ foyi wɛrɛ tɛ an ka téléphone ta an yɛrɛ de b'a ta ni i b'a fɛ k'i ka kibaruyaw dɔn ni o ye dolo sira ye i bɛ se k'an wele nin numéro kofɔlen in na baara bɛ kɛ ni date de ye e yɛrɛ ye mɔgɔ min ye i bangena k'a sɔrɔ sankolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma ɲuman na walima juguman na olu kibaruyaw olu bɛ fɔ i ye a bɛ se ka kɛ i bɛna bange k'a sɔrɔ dolo bɛ sigi cogo ɲuman na ka ɲɛsin i ma o kibaruyaw olu bɛ fɔ i ye walima o bɛ sigi cogo jugu la ka ɲɛsin i ma k'i ka baarakɛtaw k'olu fɔ i ye bana minnu bɛna na i sɛgɛn k'olu fɔ i ye i ka ɲɛnamaya siraw kan olu kibaruyaw n'i y'an wele numéro kofɔlen na i bɛ se ka an sɔrɔ ni de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala k'an ka jamana in k'a diya